u yɛrɛ halala wari di gouvernement ma maramafɛnw ka san k'a di sɔrɔsiw ma ka kuma surunya waati kurunnen don sabanan u ko ma ko nasara jamanaw spécialement Faransi k'olu de bɛ baara jugu ninnu na ye pour que an ja ka tigɛ n'an ja tigɛra o tuma n'olu ko an ka sɛbɛnfura fɛn o fɛn siɲɛ an b'o siɲɛ o tuma olu b'u sago sɔrɔ n'o ye tiɲɛ ye n b'a fɔ olu ye olu tɛ Mali dɔn n'u bɛ Mali dɔn o tɛ nin kɛ maa si tɛ se ka na yan Mali la k'i bɛ fɛn ɲini k'i b'a sɔrɔ k'a sɔrɔ i m'a sɔrɔ ni malidenw ka yamaruya ye u k'u bolo da u ka Nemoribo y'o fɔ u k'o ta k'u bolo turu u ka yamafɛnbɛ bara san kɛmɛ ɲinan ko u bɛna ye k'a fɔ nin jamana in b'o cogo de la i bɛ se ka mɔgɔw fɔ i bɛ se ka mɔgɔw jasira i bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ nka i t'i sago sɔrɔ jamana na fiyewu fo ni maliyɛnw yɛrɛ ye min d'i ma donc ni maa min ye maa hakilima ye i b'i sigi k'i miiri nin na i b'i gɛrɛ maliyɛnw na i n'u ka bɛn fɛn dɔ kan parce que nin tɛ maa jatigɛ donc nin fɛn saba de bɛ jose donc an ka maa minnu bɛ yen n'olu y'an ka baarakɛlaw ye n'an b'a f'u ma ko service de renseignement olu ma se ka nin faranfasiya di anw ma cogo di fɛn kelen min don an ka se k'an ɲɛsin o ma k'o kɛlɛ wali fɛn fila min don an k'an ɲɛsin olu ma k'o kɛlɛ renseignement mɔgɔw ka wuli u ka maa wɛrɛ fara u yɛrɛ kan a kɛra cikɛlaw ye a kɛra mɔnikɛlaw ye o a kɛra jagokɛlaw nin bɛɛ tulo bi don kibaruya dɔ la nafa bɛ min na o kibaruyaw nafaw ka fara ɲɔgɔn kan an k'a dɔn maa min bɛ nin baara jugu la an ka jamana kɔnɔ an k'u dɔn n'an y'u dɔn kaban an k'an k'u tɛgɛ ta cogo min na o dɔnnen don donc an ka renseignement mɔgɔw ka wuli u ka fɛn fɔ an ye anw sigi bɛ y'a mafumɛ an kɔrɔtɔlen don k'a dɔn maa min bɛ nin baara jugu ninnu na an yɛrɛ ka wuli ka y'a mafumɛ an tɛgɛ ka da u kan nka f'i k'a dɔn maa min don fɔlɔ. Dɔgɔtɔrɔ Sɛki Umaru Jara nin baro sugu ka ɲi n'a a bɔra e da kabili baro in masala in daminɛ n ko i tɛ dunan ye i ye waati kɛ jamana premier ministeriya la wa an ka baro in daminɛ i ko Ibrahim Boubacar Keita i ka maa b'a dɔn i kɔrɔ don a ka bonya b'i kan i ka bonya b'a kan Mali mara kɛra fɛn ye a kɛra i n'a fɔ ni mɔgɔ min bɛ mara la hakilina wɛrɛ b'e la wala i ni juru bɛ taa fan wɛrɛ fɛ wala biritigi b'i nɔfɛ a ka gɛlɛn e ye nin fɔ cogo la maa ko nin bɛ se ka limaniya n'a y'a sɔrɔ ko e tun bɛ i bɛ ka jɔyɔrɔ la a dɔ la e tun bɛ se ka nin hakilina ninnu ni wale ninnu kɛ nka an ɲɛ bɛ fɛn wɛrɛ kɔnɔna Mali la hali n'i y'ale fana ɲininka a ko a b'i seko ni damajira la nka ne b'a fɛ ka min ɲini e fɛ sisan nin kibaruya in bɛɛ lajɛlen laselen kɔfɛ yala e Sɛki Umaru Jara ka jɔda bɛna kɛ jumɛn ye i ye wele bila palɔntanaw diinɛ ɲɛmɔgɔw maa o maa bɛ se ko la e yɛrɛ dun tɛ mɔgɔ bololankolon ye k'a fɔ ko se t'i ye o fana tɛ sabu jɔyɔrɔ b'i la dɛmɛbaw b'i la diɲɛ yɛrɛ setigiw lamɛrikɛnw fara risiw kan ani diɲɛ yɛrɛ fangatigiw e bɛ hali e bɛ yɔrɔ min na ne ko bɛ wuli ka taa lamɛrikɛn jamana kan ka taa lamɛrikɛnw ka dɛmɛ ɲini i n'a ɲɛ sɔrɔ irisi jamana ne y'o fɔ n ko n'i ye diɲɛ yɛrɛ maa bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ 100 k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ se ko latigɛ la ko labɛn na maa minnu ye diɲɛ b'u lamɛn bonya b'u kan ala an garijɛgɛ e la bi i ɲɔgɔnna man ca i yɛrɛ fana ka jɔda ye min ye ani jamana yɛrɛ bɛ lahala min na komi baro an b'a fɛ ka se a foriyɔrɔ la ko lajɛ dɔ ko bɛ senna ko malidenw ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya e dun ka kuma in bɛɛ bolo kan jamana dun bɛ lahala min na a coron bɛɛ ne y'a sɔrɔ ko Mali coron kuma bɛ fɔ an bɛ ɲini ka coron a bɛ ɲini ka se an disi ma yanni dɔɔni a bɛ se an ka an gɔnɔ ma mun de bɛ se ka kɛ e yɛrɛ ka jɔda ye mun ye ani bilasiralikan jumɛn b'i fɛ ani ne a y'a sɔrɔ baro in sigili la ne tun kan ka ɲininkali dɔ kɛ n kɔnɔbara falen nana nka e yɛrɛ kumana sa fo ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛ min fɔ yala e ka kumalama ye jumɛn ye jumɛn tun kan ka f'u ye ɲininkali la ni ne da ma s'o ma n'i ka kumalama. Jose ɲininkali kɔni na n'an ye jamana in fagali min bɛ kan ka kɛ an balima minnu bɛ kan ka faga an'u bɛ faga cogo min na n'an sera o yɔrɔ la ka ban mɔgɔ bɛ ɲinɛ korona ko bɛɛ kɔ hakɛ to dɔɔni. Je sais, la monnaie d'eau. La monnaie. Diɲɛ kɔnɔ bi fɛn o fɛn n'i bɛ fɛ k'a kɛ jamana tɔgɔ la fɛn fila bɛ yen fo de ka k'i bolo a fɛn fɔlɔ o ye sariya ye sariya k'a jira k'a fɔ e de ka kan ka kuma jamana tɔgɔ la o sariya tɛ ne bolo Jose ne se ka taa lamɛrikɛn jamana na ka taa dɛmɛ ɲini Mali tɔgɔ la parce que sariya ma ne kɛ Mali ka lasigiden ye a ma ne kɛ Mali ka ɲɛmaa ye o se dira minnu ma olu de bɛ se k'o kɛ fɛn filanan min bɛ yen o ye jamanadenw bɛ sɔn min k'i ye k'a fɔ u sɔnni i ka kuma ma u dalen don i ka kuma na o min bɛ yen o mini min bɛ ne bolo ni Ala y'o kɛ ne garijɛgɛ ye ne bɛ se ka baara kɛ n'o de ye k'a fɔ n yɛrɛ ka jamanadenw u ka sabali u ka dusu ta u ka keleya n'a fɔra k'anw ka jamana ba in don o don a bɛ fɔ de ko kasara de bɛ yan ko an balimaw de bɛ kan ka faa o bɛ kan ka kɛ tuma min na yanni mɔgɔw ka dusu ta ka wuli ka fɛɛrɛ ɲini an bɛɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan k'olu lakana komi a fɔ olu ma se anw ka yɔrɔ la sisan
mo bɛ dun fo ni dɔnkɛ ni manamanako la Bamakɔ jamana ni Kayi jamana ni Sikaso jamanaw la ani Segu yan fan dɔ fɛ ani Kulukoro jamanaw na est ce que aw ni nin ka kan wa ayi fiyewu a ye to an ka hakili sɔrɔ a ye to an ka dusu dɔɔni ta an ka kɛlɛ sa anw ka jamana ma ka buruja ka se nin hakɛ la a ma ka buruja ka se nin hakɛ la anw ma ka sɔgɔ ma maa ti sa siɲɛ fila o Não sei se pode mostrar.